بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على الذي قيل في حقه وإنك لعلى خلق عظيم وآله الأطهار وصحب الأخيار ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. An balima Cherifila TV lajɛbaaw, n b'aw bɛɛ lajɛlen fo ni silamɛya ka foli n'o ye assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. An ka diinɛ baro hukumu kɔnɔna la, diinɛ baro min ye jɛmukan ye min sigilen don Cherifila TV la dɔgɔkun o dɔgɔkun nin waati kelen in na, ka karamɔgɔw bisimila wala ka wuli ka se karamɔgɔw ma ka baro kɛ n'u ye diinɛ kunnafoni dɔw la. Bi an ni an ka karamɔgɔmuso dɔ bɛ ɲɔgɔn fɛ, n'o ye Seyida Mariam Danbele. An n'a bɛna jɛ ka baro kɛ diinɛ kunnafoni dɔw kan. Nka yanni an ka don an ka baro kɔnɔna la, an b'a fɔ an ka karamɔgɔ ye ko assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A Seyida Mariam Danbele, dunan tɛ kɛnɛ in kan, i n'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen bɛ a dɔn cogoya min na. Diinɛ lasela don, karamɔgɔ don, wajulikɛla don jamana in kɔnɔ ani jamana in kɔ kan. Bi, Seyida Mariam, jateminɛw y'a yira bi, bamananw ɲuman ko ɲɛdimi don, kɔnɔdimi tɛ, k'a fɔ ko jogow tiɲɛnen don bi. Donc jogow tiɲɛnen don, maraw tiɲɛnen don fan bɛɛ. Bi, mara dun fɔlɔfɔlɔ bɛ daminɛ du kɔnɔnaw na. N'i ko du mara fana, a fɔlɔfɔlɔ ye musow de ye. Kuma dɔn b'a ko al ummu hiya al madrasa al ula, ko muso de ye marakɛla fɔlɔ ye, muso de ye kalanyɔrɔ fɔlɔ ye. Ɔ, aw ye an balakaw ye, aw ye karamɔgɔ muso ye, aw ye gatigi muso ye. An ka du kɔnɔnaw yɛrɛ mara tiɲɛni bi, a sababu ye jumɛn ye? Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala al-mawsuf bil karam wa jud. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. An bɛ Ala subhanahu wa ta'ala tanu k'a barikada. Ustaz, ka foli di yɛrɛ ma i ka kɔnɔnajɛ ni cɛsiri la diinɛ. Ka foli di télé Cherifila baarakɛla bɛɛ lajɛlen ma. O bɛ cɛsiri min na diinɛ in ye. I ka kuma ni kumaba don, i ka ɲininkali ye ɲininkaliba ye. Kalandenya hukumu kɔnɔna la, ne tɛna se ka jaabi caman di, nka n bɛna dɔ di ani wagati dɔgɔya la. N'i y'a mɛn adamaden, jogo de don. Adamadenya yɛrɛ, al-insaniya, o ko jogo de. Ni jogo tɛ yen nɔ dɔrɔn, ni jogo ɲuman tɛ yen dɔrɔn, adamadenya tɛ yen. Tuma dɔ la, i b'a ye, ustaz Kani, dɔ b'i kanto ko karisa b'i komi bagan. Ka adamaden kɛ komi bagan, k'a danbeya ka taa bagan ma, o b'a sɔrɔ jogo ɲuman de t'a la. Walima i bɛ dɔ mankan mɛn, karisa kɔni, i b'a fɔ k'a baganya lamɔna, o b'a yira k'a fɔ ko jogo ɲuman de tɛ yen nɔ. Adamaden ye fɛn belebeleba de ye. Ɔ, adamadenya, k'a sinsin, k'a sabati, k'a valeur to a nɔ la, k'a to a valeur kɔnɔ n'a minɛn kɔnɔ, o tɛ kɛ jogo kɔ abada. Jogo ye fɛn belebeleba de ye. Ni jogo tɛ yen nɔ, jamana tɛ yen. Ni jogo yɛrɛ tɛ yen, diɲɛ tɛ yen. Du bɛ jɔ k'a ɲɛ, mɔgɔw b'a kɔnɔ. Du jɔlen tɛ du koko ɲɛ ye o. Mɔgɔ minnu b'a kɔnɔ, n'olu jogo ka ɲi, o du jɔlen don. Mais minnu b'a kɔnɔ, ni jogo ɲuman t'u la, o du firilen don, hali n'an ɲɛ t'a bɔgɔ binnen na. O la, i ka bi sigi ka kuma in, i ye walanda belebeleba de ta nin min bɛ silamɛ bɛɛ lajɛlen nafa ni an mago b'a la kunun, kɛrɛnkɛrɛnnenya la bi, an mago b'a la kosɛbɛ. Maraw tiɲɛna. I yɛrɛ y'a fɔ cogo min na, mara bɛ daminɛ du kɔnɔ de. N'i ko mara ka daminɛ du kɔnɔ, i bɛ denba wele. Munna fɔlɔ kɛra anw musow la? Anw ni denw ka surun kosɛbɛ. Anw ni denw bɛ min kɛ ɲɔgɔn kan, tuma dɔ la denw n'u faw t'o kɛ ɲɔgɔn kan. Cɛw, ci wɛrɛ bɛ olu la, u sokoloyalen don ni denbaya ka balo a dahirimɛ, a fɛɛrɛ bɔ. Denbaya bɛ se ka lafiya cogo jumɛn na? Dutigi ɲuman bɛɛ lajɛlen, a ka cɛsiri fanba bɛ ka taa o kan. O bɛ kɛ sababu ye ka cɛ kɛ kɛnɛma mɔgɔ ye kosɛbɛ ka tɛmɛ muso kan. O yɔrɔ bɛ kɛ sababu ye ka cɛ ni den janya ɲɔgɔn na, k'a n'a ba surunya ɲɔgɔn na. Anw de bɛ garijɛgɛ ta ni Ala ka sɔn n'a ka dɛmɛ ye ka bangeli kɛ. Anw de bɛ sin di den ma. O sindi in kɔnɔna la, den bɛna sigi dege anw de bolo, ka munuma dege an bolo, ka kuma dege an bolo, ka tagama dege an bolo. Hali dumuni min ni den b'a kɛ, a b'a dege a ba de bolo. O tuma, ni ba ma kɛ mɔgɔ jɔlen ye, ba ma kɛ mɔgɔ ladabulen ye, ba ma kɛ mɔgɔ jogo ɲumantigi ye, tiɲɛ yɛrɛ la, ustaz Kani, den ka ɲɛ, o bɛ bali mɔgɔ la. Sinon n'a tiɲɛna, an sigilen bɛ ni o de ye. O tuma na, min y'a to ni kɛrɛnkɛrɛnlen bɛ kɛ ka na anw musow ma, o y'an jɔyɔrɔ ye denko la. Anw yɛrɛ de ka jɔ an jɔyɔrɔ la. An k'a dɔn k'a fɔ fɛn min b'an bolo ko den, a ka fisa ni sanu ni jama ye. Den ka di kojugu, sa kan a sogo tɛ, den ka di kojugu. Ɔ, o fɛn ɲumanba min b'an bolo, an kana tiɲɛ. An b'a tiɲɛ ni mun ye? Tuma min na n'an m'an mago don o la, ka jogo ɲuman don o la. Ustaz Kani, hali den dumunikɛtɔ, bangebaa dɔw bɛ, u ka jateminɛ tɛ bɔ a kan. A bɛ dumuni kɛ n'a a numankuru ye, ale tɛ foyi fɔ. Walima hali a bɛ k'a dun n'a kinibolo ye, a bɛ kini fili yan, a bɛ dɔ fili yan, a bɛ yan nɔrɔkɔ, a bɛ mɔni bɔ yan, ale tɛ foyi f'a ye. A bɛ ka den dege dumunikɛ ko juguman na, ka den dege nɔgɔtɔya la. Don dɔ la, a bɛ taa n'a ye yɔrɔ dɔ la, a bɛ bali k'a bugɔ, ka sɔrɔ ale y'a kalan min na so kɔnɔ, a nana ka n'o baara de kɛ kɛnɛ kan. Bon, donc n'an bɔra o fɛnɛ kɔnɔna la, hali bi mara kɔnɔna la, den dabɔtɔla ni kuma ye, bangebaga musoman, ni e yɛrɛ ma kɛ mɔgɔ ɲɛmajɔlen ye, e ma kɛ kuma ɲɛnama fɔla ye, e den bɛna kuma ɲɛnama fɔ cogo di? N'i ko den ma kelen, o b'a sɔrɔ e yɛrɛ ye nɛni kɛ. N'i ko den ma nin ta ka na, e ye nɛni kɛ. Nin bila, o y'a sɔrɔ e ye nɛni kɛ. Den da bɛ bɔ ni mun y'anw bara bi? Nɛni, manamanakan fɔ. An yɛrɛ b'an sigilen to yɔrɔnin bɛɛ la, Ustaz Kane, ka yɛlɛ ko e ko Fatim bɛ se kuma la sisan koyi, wa a bɛ se nɛni na. E non, Fatim nɛn ka di sisan dɛ. E papu, n'i y'a kɛ papu la, a b'a ta sara koyi. A nɛn ka di sisan dɛ. A nɛn ka di mun na? Kuranɛ kalan tɛ. A nɛn ka di mun na? Rasul sallallahu alaihi wasallam tanu kan tɛ. A nɛn ka di mun na? Kuma ɲuman fɔ tɛ dɛ, nɛnini. A sera nɛnini min na, n'a bɛ nɛniniba kɛ, an b'an sigi ka yɛlɛ ko den nɛn diyara dɛ, k'a bɛ se kuma la. Subhanallah, nin ye balawuba de ye, k'a sɔrɔ an ka diinɛ b'a fɔ an ye k'an k'an denw dabɔ ni Alahu taala tɔgɔ ye. Ustaz Kane, gindoba de b'o la. N'i ye den dabɔ ni Alahu taala tɔgɔ ye, a b'i komi i ye assurance de minɛ Ala bolo. N'o den tiɲɛna cogo cogo, a bɛ yɛlɛma ka taa k'a sulu la a bɔra min na. Wa a ka ca Ala fɛ, a tɛ tiɲɛ fiyewu, bari a kalifara Ala ma. Bon, donc kuma yɔrɔ la, i b'a ye k'a fɔ ɲuman tɛ bɔ anw yɛrɛ denbaw da. An bɛ nɛni juguw fɔ den ma, an bɛ kuma lankolonw fɔ, denw b'a ta an nɔfɛ. O kɔfɛ tuguni, Ustaz Kane, anw denbatigiw, an bɛ denw dege nkalontigɛ la. N'i bɛ bɔ ka taa du kɔnɔ, mama, i bɛ taa min? Yɔrɔ muso kan k'i labɛn k'i masiri a cɛ de ɲɛkɔrɔ, mais musow ye cɛw ka hakɛ tiɲɛ a bi u kan. N'i ye kale anw ɲɛ la, anw labɛnnen bɛ, fini ɲuman donnen bɛ dɔrɔn, a banna, anw bɔtɔ don. Ni den y'an ye o cogoya la dɔrɔn, a bɛ n'i nɔrɔ an sen na: mama, i bɛ taa min? Mama, i bɛ taa? Bari den b'a dɔn cɔ mama t'i labɛn ta papa ɲɛkɔrɔ. An bɛ se k'a fɔ ten: n bɛ taa ka na, n tɛ mɛn sa, n bɛ na sisan nɔ, to yan sa, n bɛ n'i sama. Mama, i kana n sama nɛgɛso na. Hɔn, n bɛ na n'a ye. Mama, na n sama gâteau na, n bɛ na n'a ye. Mama, i kana boisson di ma, n bɛ na n'a ye. N'an taara, an natɔ, an bololankolon, an bɛ na an jɔ. Den in ka kekun, a bɛ n'a ɲɛsin ma: mama, ne ka jouet bɛ min? Ne ka bonbon bɛ min? Mama, ne ka biscuit? Mama, e m'a fɔ e bɛna boisson di yan? An bɛ ŋanaŋanakan dɔ sɔrɔ, o tɛ ka fɔ. Den bɛ ka kalan de k'i nɔfɛ. A bɛ n'a faamuna, Ustaz Kane, k'a fɔ ja mɔgɔ bɛ se ka kuma dɔ fɔ, i t'a kɛ wale yɛrɛ kɛ. O ja mɔgɔ bɛ se ka kuma tɛ gansan ka sɔrɔ baara t'a la. I ye den dege nkalontigɛ la. A dɔw yɛrɛ, jurutalaba yɛrɛ dɔw bɛ yen nɔ, denbatigi musomanw na, olu bɛ den de bila da la. O jurumantigi natɔla kɔni k'a fɔ ko n bɔra, a fɔ a ɲɛna ko ne bɔra. Mais o sa ka dɔ de la ka nin kɛ, a tigi ko k'a taa ɲɔgɔn wɛrɛ kɛ, k'an ka kɛ ka mɔgɔw waaju, tɔgɔ fɔ ti baro la. A ka jurumantigi natɔ dɔrɔn, a ko a den ma k'a fɔ ko n bɔra. O nana ka n'i sigi tuma min na, den ka to a ma ko mama ko n k'a f'i ɲɛna k'ale bɔra dɛ. Ee, o ko nin ye mun kuma ye? A ko mama bi so kɔnɔ, a ko n k'a f'i ɲɛna k'ale bɔra. Ba yɛrɛ ni yɛlɛ bɔra ko mais ko nin ye mun ye? A ko e fana min don den da, k'o man ɲi. A ko mama, e m'a fɔ ne ye ko ne k'a fɔ k'a bɔra de. A ka faamuya danna o yɔrɔ ma. Mais n'a nana fɔri ka fɔri ka nkalon dɔ, a bɛna fɔ de mama bɔra a mɛnna koyi, walima mama bɔra a tɛna sisan dɛ. A yɛrɛ b'o fara a kan. Jɔn y'a dege? Denba. Fo baw k'a dɔn ka ci bila n balimamusow ma. An k'a dɔn k'a fɔ Ala ye fɛn min di an ma, n'o ye den ye, o de y'an ka tɔnɔ ye. Den de y'an ka hakili sigiyɔrɔ ye, den de y'an ka nafa ye ɲɛnamaya la ani saya kɔfɛ. Den tɔnɔ ti ban. I b'a dɔn sa ye, den ɲuman mana jɔ Ala ma ko Ala hinɛ fa ni ba la, Ala hinɛna o. Ɔ, an b'o tiɲɛ mun na? O la, ko in fanba a bɛ an musow ka tiɲɛ na. Ɔ, n'i y'a ɲɛsin ma, n b'a fɔ ko i ka kuma ka ɲi, i ka ɲininkali ka ɲi. Musow k'a lajɛ, an ka jɔ an jɔyɔrɔ la, ka denw k'u kɔlɔsi, ka denw ladabu. Ustaz Kane, hali denw ka fini lankolon don nin filɛ nin ye, u b'a y'anw de la koyi. Muso furulen caman de bɛ yen nɔ, komi ale tɛ se k'a bara bɔ bilen, a ni cɛ ma kuma dɔ la, a na kumaw kɔni na o, nka fini lankolon de b'u la. 4 mètres de y'u ka complet ye, duloki bɛ sama ka yɛlɛ fo sanfɛ. Ɔ, e yɛrɛ ma sutura, e yɛrɛ mago tɛ hijabu la. Dulokiw bɛ kala k'u seere ka forme bɛɛ bɔ. E mago tɛ hijabu la, e tɛ sutura dɔn, e yɛrɛ t'a dɔn ko hijabu ye e ka diinɛ ka fɛn dɔ ye min wajibiyara ka i daba Ala bolo. E tɛ se ka fɛn fɔ den ka fini lankolon don na. O dɔw b'a san ka di den ma. Fa yɛrɛ dɔw bɛ yen, olu b'a fɔ den ma nin tɛ don n ka du kɔnɔ, nka ba bɛ den dɛmɛ a kan. Ne yɛrɛ y'o dɔw seere ye. O la, belebeleba bɛ an musow la. Denw bɔcogoya k'a jateminɛ, den doncogoya k'a jateminɛ, den sigi kuma so kɔnɔ, den wuli kuma, den tacogo kalanyɔrɔ la, segin cogoya. Denbatigi musoman kan k'i hakili to na kosɛbɛ. Maadama e de ye muso ye, e ni den ka surun, e ni den bɛ ɲɔgɔn kan ka caya, e kan k'i hakili to den na kosɛbɛ. O la, denw ka tiɲɛni fanba Tiɲɛ na, parce que i yɛrɛ ye min fɔ, lamɔ bɛ daminɛ du kɔnɔna la. A tiɲɛni fanba a bɛ anw musow la dɛ. Yɛrɛ, an ka fɔlɔ musokɔrɔbaw, hali ni den musomanin bɛ sigi, hali a bɛ sigi cogo min na, Mashallah. a bɛ u tun bɛ den musomaninw lakalan nin bɛɛ la: i sigi tan, a kɛ tan, a kɛ tan, a kɛ tan. Hali n'a bɛ sigi dumuni kunna, a sigi cogo bɛɛ bɛ ɲɛfɔ a ye. Ustazi, an ka fɔlɔ musokɔrɔba ninnu baara la, Allahu akbar. U ye kodɔn, u ye faamuyali kɛ, u ye adamadenya valeur segin a ma, n'o ye jogo ni ladabu ye. An ka an mamuso ninnu baara la, an ba ninnu baara la. I nana ni fɔlɔ musokɔrɔbaw ka taabolo min ye dɛ, an musow kan ka gɛrɛ hali bi musokɔrɔba hakilimaw tɔw bɛ yen, ka gɛrɛ u la, ka musoya danbe ɲini k'a dɔn. Adamadenya yɛrɛ tɛ yen ni musoya tɛ yen o. Siga t'a la. Denmusonin mana sigi, u b'a fɔ i sen fara ɲɔgɔn kan, i sigi nin cogo la, taafe siri cogo, denmuso bɛ dege a la. Wa ni denmuso bolo nana don ji la k'a balikuyara, jɔn fɔlɔfɔlɔ y'a ka karamɔgɔ ye? O fɔlɔfɔlɔ musokɔrɔba ninnu de fɔlɔfɔlɔ tun ye karamɔgɔ ye. U b'a wele, a b'a yɛrɛ labɛn labɛn cogo minnu na, k'a yɛrɛ kɔlɔsi kɔlɔsi cogo minnu na, ka ladilikanw f'a ɲɛna sa: e kɛra muso ye, e kan k'i janto i yɛrɛ la dɛ, i kana taa kojugu sira fɛ, mɔgɔ si ka nɛgɛnni kana se e la, walasa don dɔ e ka kɛ furumuso kunkɔrɔ talen i ka furu kɔnɔ, don dɔ e ka se ka waso i cɛ ɲɛna, don dɔ e ka se k'a fɔ ko ne. U tun bɛ nin gindo ninnu di muso ma k'a lamara ni a ye. Fɔlɔ musokɔrɔba ninnu baara la, u baara la. Hali an mamuso tun bɛ sigi, u bɛ ziiriw da an ye, ka bilasiraliw k'an ye, an b'u lamɛn. Nka nin bɛɛ lajɛlen de bɔra yen. An musow ko sa ko tan t'an bolo, cɛw bɔra, an yɛrɛ bɔra. O ma kɛ baasi yɛrɛ ye, bɔcogo ma y'an na min ye bɔcogo ɲuman ye. An ma taa ɲuman na wa, an ma sigi kuma fana jateminɛ. N'o tɛ, an bɛ bɔ, an bɛ bɔ, an bɛ taa baara kɛ, an bɛ dɛmɛ kɛ du yɛrɛ kɔnɔ, mais an bɛ bɔ n'an ka danbe ye, k'an to an ka hɔrɔnya kɔnɔ, an ka musoya cadre kɔnɔ, k'an to o kɔnɔ, k'an to an ka diinɛ kɔnɔ, ka sɔrɔ an ma bɔ ni jahiliya ye ani tabaruju ye, yɛrɛmabila ye. Mais anw kɔni bɔra ni yɛrɛmabila de ye ka caya bi. An bɛ kuma majorité de kan. Musow k'a lajɛ, an ka sigi so kɔnɔ, an k'an kɔfilɛ so la, an k'an kɔfilɛ denw na. An ye denw wolo dɔrɔn, an y'u ka baya ta k'a di baarakɛla ma. Ustaz, ko baarakɛla k'i occupé den na. Tuma dɔ la, denba yɛrɛ bɛ na ni den kasira, a tɛ se ka den lada de fo ni baarakɛla nana den nɛgɛ, parce que a n'o de digira, a y'o de tin sɔrɔ o la. Ne b'a fɔ n balimamuso ye k'an ka segin an kɔ. N'o tɛ, e tafesiri min fɔ sisan, dɔ sigilen bɛ k'an lamɛn sisan, o b'a fɔ ko ee, ne yɛrɛ ba de ye n dege tafesiri la. Ni ne yɛrɛ tun ye n sigi tan, n ba tun b'a fɔ muso tɛ sigi tan dɛ, muso b'i sigi k'i sen fara ɲɔgɔn kan, muso b'i sigi k'i mɔsɔn, muso t'i sigi komi cɛ. Hali plateau in na sisan, n'u y'an sigi cogo lajɛ, e ni ne sigi cogo tɛ kelen. Ka da mun kan? E ye cɛ ye, ne ye muso de ye. O tuma, ninnu tun ye maraw de ye minnu tun bɛ yen nɔ k'an mara, k'an ka danbe to an bolo, k'an mara, k'an kɛ maa ɲumanw ye, k'an kɛ sini du jɔbagaw ye. O tuma, n balimamuso ka segin o kɔ, an ka segin mara ma. Malɔtɔ, an kelen ka nin faamu sisan, an b'a dɔn problème bɛ yɔrɔ min na sisan, musow jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ. Kojugu. Ni mara ɲɛna, a fɔlɔ y'olu ye. N'a tiɲɛna fana, an bɛ bolokɔni si olu de la. Sisan, solution jumɛn bɛ yen sisan? An bɛ se ka solution jumɛn di an balakaw ma sisan, walasa an ka segin an ka maraw bɛ se ka ɲa, denw ka mara bɛ se ka ɲa cogo di? Bamananw ko ko minɛn dɔ da jɛngɛnna, nka a ma bɔn, a kɔnɔfɛn ma bɔn fɔlɔ. Mashallah, a kɔnɔfɛn tɛ bɔ. Ni Ala sɔnna. Ka télé Cherifula to an bolo wagati ni wagati ka ladilikanw di silamɛw ma. Ustaz Kane, ka e yɛrɛ n'i ka hakili ɲuman to an bolo, i ni ɲɔgɔnna caman. Minɛn in kɔnɔfɛn tɛ bɔ. Bari an filɛ nin ye min na nin ye, nin yɛrɛ ye solution ɲumanba de ye ka mara ninnu lasegin, ka dilanni kɛ. Ala k'an mɛn nin na. Ustaz Kane, ne bɛ se ka min fɔ o la, yanni n ka se solution nin yɔrɔ ma, n bɛ dɔ fɔ cɛw fɛnɛ ye. Tiɲɛ na, mara in ye anw ta ye, dɔn fanga bɛ anw bolo a la ka tɛmɛ u ka dɔɔni. Nka u k'a dɔn k'a fɔ den nin ba, a bɛɛ bɛ cɛ fana ka mara kɔnɔ dɛ. Dutigiw fana kana kɛ kɛnɛmamɔgɔ ye k'u mago bɔ du la. Ustaz Kane, dutigi cɛ caman de bɛ yen nɔ, a tɛ foyi dɔn a ka du la. N'ale tɛ baarayɔrɔ la, a bɛ damuyɔrɔ la, walima a bɛ marasibɔyɔrɔ la, walima ale kɔni bɛ gɛrɛn na, o fana ye lebu de ye. Du ye cɛ de ta ye. Ka da kow caya kan ani dépenses ni doni caya kan, cɛ bɛ yɔrɔ janya du la ka baara kɛ. Nka a kɔrɔ tɛ k'i ka ɲinɛ du kɔ, k'i hakili to i ka du la, k'i hakili to i furumuso la, k'i hakili to i denninw na. Samedi ni dimanche donya minnu tɛ bɔ, k'a ɲɛɲini k'a dɔn mun bɛ n ka so. I ni muso ka sigi, aw ka baro, i ni denw yɛrɛ ka sigi, aw ka baro, i ka kɛ denw kɛrɛfɛ télé la, i ka kɛ denw kɛrɛfɛ u ka jouer la, k'a lajɛ mun ka di nin den ye, nin den ka tagabolo ye mun ye. Ko dutigiw kana ɲinɛ, parce que fɛn dɔ bɛ anw musow la, o y'anw dancogo ye, a bɛ f'o ma ko hinɛ. Kan tellement anw ka hinɛ ka bon, fo an b'an yɛrɛ mago sa. Den b'a tiɲɛ an ɲɛna, tɛgɛ ɲɛ kelen b'a dilan, kumakan kelen b'a dilan, mais tellement anw ka hinɛ n'an ka tin ka bon, an b'a to yen, laisse aller. O b'anw musow bolo kojugu. Donc a ka ca Ala fɛ, n'i ko den ma ko n b'a f'i ba ɲɛna, a t'i jɔrɔ. Mais n'i ko den ma n'i fa na n b'a f'a ye, subhanallah, ɛ, a yɛrɛ b'a fɔ ni papa ye ne sɔrɔ bi, a bɛ ne faga bi o, parce que cɛ ni gɛlɛya dɔ dara mara tigiyaw ye. O la, yanni n ka taa solution na, n bɛ kuma balimakɛw fɛ en tant que dutigiw, u ka dɛmɛ don anw ma, u ka fara anw kan. Hali ba yɛrɛ b'a fɔ de ko n'i fa nana, n b'a fɔ. O tuma u kana ɲinɛ pewu k'u bolo bɔ a la k'a fɔ ko tɔgɔ tigi ye anw ye. N'a ma ɲɛ, ba tɔgɔ tɛ bɔ a golo la, nka muso ye den bange yɔrɔ min na, cɛ fɛnɛ de ye den bange ye dɛ. An ka ɲɔgɔn dɛmɛ, inshallah. O la, n'o tɛmɛna ka bɔ yen, n bɛna se i ka jaabi ma. Solution min b'a la, solution b'a la. An muso, an ka kɛ hakilima ye, an ka ko faamuya. Fɛn min yɛrɛ b'an bolo, an ka valeur dɔn fɔlɔ dɛ. Den yɛrɛ de valeur ma dɔn anw bolo. Sinon n'an y'an denw valeur dɔn, an b'u baloko ɲuman kɛ, an b'u marako ɲuman kɛ, an bɛ kuma ɲɔgɔnya caya an n'u cɛ, walasa an ka fɛn ɲuman kana tiɲɛ, an ka fɛn ɲumanba ye a kana tiɲɛ. Den ye mɔgɔ kɔ de, adamaden dili den de don, adamaden ja o y'i den de ye. Ustaz Kane, mɔgɔ jugu bɛ dɛsɛ i la, mais n'a tɛmɛn'i den fɛ dɔrɔn, a bɛ yɛlɛ i la. I bɛ ɲɛ ka ɲɛ ka ɲɛ, masha Allah, alhamdulillah. I jugu b'a fɛ i ta ka tiɲɛ, i ka halaki, mais a dɛsɛra. Nka Ustaz Kane, a bɛ fɛ ka lebu kelen pe i den na, n'a y'o y'i den na dɔrɔn, a b'a fɔ k'ale ka baara ɲɛna. O la, an k'a dɔn k'a fɔ den k'an ka mara, den tɔnɔ ka bon. N'an y'a mara, an b'a mara an yɛrɛ ye. O kɔfɛ fɛnɛ, an bɛna société kisi ka bɔ den ka tɔɔrɔ a n'a ka balawu la. N'an y'u to yen ten, kɛra nkalontigɛlaw ye, ka kɛ jɛnɛkɛlaw ye, ka kɛ zon ye, ka kɛ dɔrɔgutalaw ye, u bɛ laban ka mun kɛ? U bɛna segin société ma ni tɔɔrɔ de ye, ni degun de ye. Mɔgɔ dɔ n'u tɛ ɲɔgɔn ye sira foyi la, u bɛna taa bin a kan k'a faga. Mɔgɔ dɔ n'u tɛ ɲɔgɔn ye sira foyi la, u bɛna taa bin a kan k'a suɲɛ, k'a mago sa. O la, an k'a dɔn k'a fɔ fɛn min bɛ an bolo, an k'a kɔlɔsi ka ɲɛ, tɔɔrɔ kana se anw yɛrɛ ma, an kana kɛ sababu ye ka tɔɔrɔ se an adamaden ɲɔgɔn ma diɲɛ don dɔ la, dugukolo fan dɔ la. O la, k'a fɔ muso ɲɛna, hinɛ ye tiɲɛ ye, nka ni hinɛna den na ka gɛlɛya k'a ma k'a mara ka ɲɛ, o de ɲɔgɔn tɛ. Seydina Ali karamallahu wajahu, dɔnni donda kɔni, ciden de fɔ ana madinatul ilmi wa aliyun babuha. Ale de dɔnni donda ye. Ale ko cogo di ko mɔgɔ ma foyi di den ma fɛn min hɛrɛ ka bon ka tɛmɛ jogo kan? Foro bɛ yen, nafolo bɛ yen, n ye du bila, n ye nin kɛ, n ye nin kɛ, i ma foyi di. Ko n'i ye jogo ɲuman di, a banna. A seginna ko an ma ko i den diyagoya denmisɛnninya la, i k'a sigi yɔrɔ dɔ la, yɔrɔ min sigili man d'a ye, ko n'a kɔrɔbayara, yɔrɔ min ka d'a ye, mɔgɔw b'a ye yɔrɔ min na ka ɲɛbɔ a fɛ, bɛɛ mago bɛ sigi yɔrɔ min na, ko den bɛ sigi yen. Mais n'i y'a to yen denmisɛnninya kɔnɔ, ko ko ka d'a ye a k'a bɛɛ kɛ, yɔrɔ yɔrɔ ka d'a ye a ka taa yen, sigiyɔrɔ sigiyɔrɔ ka d'a ye a ka sigi yen, ko n'a kɔrɔbayara, sigiyɔrɔ dɔ nɛgɛ bɛ na a minɛ, a tɛ se ka sigi yen ka sabu kɛ jugu ye. O tuma na, denbatigiw ka nin dɔn, hinɛ bɛ kɛ den na k'a ladon, ka makari a la. A tɛ gosi gosi, k'a nɛni nɛni, k'a traumatiser, k'a kunkolo yɛlɛma. Dɔw fana ka mara bɛ ten, a tɛ kɛ ten, a bɛ kɛ ni faamuya ye, baroɲɔgɔnya, e yɛrɛ ka hinɛ n'i ka faamuya cogoya. An karamɔgɔ dɔ y'a fɔ an ɲɛna ko i nana sɔrɔ sa nɔnɔmugu taara so kɔnɔ, i ko jɔn ye nɔnɔmugu ta? I den sanga fɔ ko ne de y'a ta koyi. I y'a k'a kun pa, munna i y'a ta? Ne y'a d'e ma. K'i ka mara ma ɲɛ. K'i b'a fɔ a ma, e ye nɔnɔ ta, e m'a fɔ ne ɲɛna, ne m'a d'e ma. Fɛn min ma d'i ma, i kana to k'o ta dɛ, o man ɲi. O la, sini ni kojugu wɛrɛ kɛra, n'i ye ɲininkali kɛ jɔn ye nin kɛ, ka sɔrɔ a kɛra ale de bolo, a b'a fɔ a kɛra ne bolo. Mais ka sɔrɔ e ye nin kala tan ka ban, ni tiɲɛni wɛrɛ kɛra min y'a nɔ ye, n'i y'a ɲininka, a b'a fɔ ne t'a dɔn dɛ. N'i ko a b'a fɔ walayi, a bɛ kale daminɛ, parce que munna? A sirannen bɛ i ka lajaba ɲɛ. O la, an ka yanni an ka lajabali kɛ, an ka nɛgɛnni kɛ, an ka kumakan ɲumanw fɔ, ka sigi ni denw ye, ka masala n'u ye, ka hinɛ jira u la, ka mara jira u la, nin ka ɲi, nin man ɲi, yanni an kana ni fanga ye. O la, an b'o fɔ denbatigiw ɲɛna, an ka hakili to o yɔrɔ la kosɛbɛ, an kana ɲinɛ an ka maradenw kɔ. Ni den ninnu tiɲɛna, a da man d'an na. Ladilikan laban jumɛn ni kumakan laban jumɛn b'i bolo? Kumakan laban min bɛ ne bolo ka baro in kuncɛ, ne bɛ se ka taa kuran de ma. Kira sallallahu alaihi wasallam, a fɔra Muhamadu min ma ko Jamilu, a kira cɛ ka ɲi. Danni cɛɲɛ yɛrɛ tɛ koyi, jogo yɛrɛ cɛɲɛ. A furumuso Khadijatul Kubra de f'a ma, a ko masa min y'i da, Muhamadu sallallahu alaihi wasallam, a ma ba i la, a m'i janfa, a y'i dan k'i dacogo cɛ ɲɛ. Nintigi o nintigi ye, o b'i kanu. A ko wa a ye jogo ɲuman dama dama ta dɛ, k'o fara ɲɔgɔn kan k'o d'i ma. Ala yɛrɛ wasora n'a ka jogo de ye kuran kɔnɔ. O la, denbatigiw k'a dɔn k'a fɔ den minnu b'an bolo nin ye, den ninnu ye jogo de ye. An bɛ diinɛ yɛrɛ min kɔnɔ, ustazi, jogo de don. Ni jogo tɛ, an kana ɲɔgɔn nɛgɛ dɛ. Ustazi, ni jogo tɛ, an kana ɲɔgɔn nɛgɛ. Kule min bɛ diɲɛ kɔnɔ bi, jogo de tiɲɛna o. Ni min bilala yɔrɔ min na, o y'a dun ka ɲɔgɔn faga, ka ɲɔgɔn kɔniya, ka ɲɔgɔn mago sa. N t'i fɛ ka karisa ye, nin bɛɛ bɛ jogo de kan. Ni jogo tɛ yen, n y'o de f'i ye, jamana yɛrɛ tɛ yen, diɲɛ yɛrɛ tɛ yen, sanko du. O tuma ala kira sallallahu alaihi wasallam, ala wasura n'a jogo ye. Hali ka d'aw ma, an k'an ka jogo ɲuman ɲini ka don an denw na. Jaja ko jogo de ɲɔgɔn tɛ. Ala subhanahu wa ta'ala ko a ma: wa innaka la ala khuluqin azim. A ko Mustafa, i bɛ jogo belebele de kan, jogo ɲuman, yafa, sabali. Ala y'a bila min na k'o kɛ, Ala y'a bali min na k'o to yen. Denbatigiw kana an ka segin ka taa nin aya in ma dɛ, n'an bɛ ala kira fɛ dɛ, sallallahu alaihi wasallam. Bari an bɛɛ ko k'an bɛ kira de fɛ, an bɛɛ ko rasulu jansan filɛ, an bɛɛ ko Muhamadu sallallahu alaihi wasallam. Ni mawuludu wulila sa, basi baara wulila. I mana anw ɲininka fɛn fɛn la, an t'a dɔn. Mawuludu bɛ n bolo, n bɛ taa mawuludu kɛyɔrɔ la. Munna? Kira sallallahu alaihi wasallam kanu. O tuma n'an ye rasulu kanu, an kan k'a ladege. Almaru ma man ahabba. Ale mankutura ni jogobaw de ye. O jogoba ninnu, an yɛrɛ k'u matarafa, an ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ ka jogoba ninnu sɛnɛ an denw dusukun na, walasa an ka wolo bɛ k'an bolo tari. Ustazi, n'o bɔra yen, kumakan labanna tuguni, ciden yɛrɛ sallallahu alaihi wasallam, a ko: addabani rabbi fa ahsana ta'dibi. K'ale tigi Ala y'ale ladabu, k'a y'ale ladabu ko ɲɛ. Ɔ, anw den minnu ka mara dira an ma, kalifaw de don, Ala y'u di anw ma, kalifaw de don, k'an kana kalifa tiɲɛ. An ka hinɛ den ninnu na n'u jogo donni ko ɲuman ye, u bilasirali ko ɲuman ye, u ladabuli ye. O de ye hinɛ fɔlɔ ni laban ye, ustaz, walasa n'u kɔrɔbayara, u ka kɛ masa ye. N'u kɔrɔbayara, u kana kuma suli. An ka hinɛ den ninnu na, an k'u ladabu ni ladabu ko ɲuman ye. O kɔfɛ, alakiraba sallallahu alaihi wasallam y'a ɲininka ko a nana mun na de? E yɛrɛ cira mun na? I nana mun kama? Yan'ale bɛna, cidenw de tɛmɛna. Ciden fɛn fɛn min nana, a bɛɛ ko Ala ye kelen, tawhidu. A bɛɛ ko Ala ye kelen, a bɛɛ ye filankafoya gɛn, k'an ka Ala de kɛ kelen. Min bɛ se, Ala don. N'a sɔnna ni bɛɛ banna, a bɛ kɛ. N'ale banna ni bɛɛ sɔnna, bɛɛ bɛ dɛsɛ. U bɛ na ni tawhidu de ye, Ala kelenbanciya. O ko sisan, e dun nana jumɛn na? U jogow fana kun ka ɲi, nka kira ye jaabi min di a la, a ko: innama bu'istu li utammima makarimal akhlaq. A ko ne cira ka na jogobaw dafa, Ala dɔn, Ala bato. Ciden o ciden nana n'a ye, ja dɔ tun b'a jɛ. Mustafa ko k'ale nana ka na jogo belebelebaw ka n'u dafa de. O la yɛrɛ bɛ diinɛ min kɔnɔ, diinɛ ko jogo de. Mais ni e ye jogo bila kɛrɛfɛ, k'an ka seli, an ka sun, an ka seli, an ka sun, tiɲɛ don, seli silamɛya jɔla don, silamɛya tɛ taa seli kɔ cogo si la, nka fɛn dɔ b'a kari dɛ, fɛn dɔ b'a tiɲɛ dɛ. O tuma an ka hakili to jogo la cogo bɛɛ lajɛlen na. O kɔfɛ, k'a fɔ denbatigiw ye, kuranɛ haya dɔ bɛ yen, ustaz Kani, o bɛ ne lakasi. Kuranɛ haya bɛ ne lakasi. Ne b'a ye kuranɛ haya in kɔnɔ de k'a fɔ kiyama jɔ don, muso min ma den sɔrɔ wala cɛ min ma den sɔrɔ, olu bɛna t'u jɔ de ko Ala k'a barika ye, k'e tun bɛ anw fɛ, o de y'a to i ma den d'an ma. Denbatigi bɛna taa kule de ko mun na n y'a wolo. Kuranɛ haya in, ne b'o de faamu, o kasa de m'a fɛ ka n yɛrɛ wele, ka denbatigi tɔw wele ko Ala ye kangari d'an ye: ya ayuhallazina amanu ku anfusakum wa ahlikum naran waquduha an-nas wal hijara alayha malaikatun ghilazun shiddadun la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ni marakɛla bɛɛ lajɛlen ni kuranɛ haya ɲini k'a kalan, min bɛ anglais dɔn, min bɛ français dɔn, bɛɛ ka taa ɲɛɲini, kuranɛ bɛ kan bɛɛ la. Aa, an bɛna denw mara ka ɲɛ dɛ. Ala ko aw minnu limaliyalen don Ala la, aw y'a dɔn n nana n'aw ye, aw bɛ sa, siga t'a la, n b'aw lakunu k'aw ɲininka sara don bɛ na. Ala ko k'a y'aw yɛrɛ kun ɲini dɛ, a y'aw yɛrɛkun ɲini k'aw yɛrɛkun kisi ko ka bɔ tasuma ma, an n'an ka denbaya. An ma dan an yɛrɛkun ma. N'a kun ko k'an yɛrɛkun dɔrɔn, an b'a fɔ a ka ɲi, ni min ka di den y'a kɛ, sini bɛɛ n'i yɛrɛ don. A ko ahalikum, ko n ye mara min k'aw ma, n ye kalifa min k'aw ma, a y'u dɛmɛ dɛmɛ k'u ɲɔni ka bɔ tasuma da la. A ko tasuma jumɛn don? A ko tasuma in, lɔgɔ min bɛ don a la, adamaden ni fara don dɛ. A ko mɛlɛkɛ dɔw b'a kunna, mɛlɛkɛ ninnu ni ka gɛlɛn, u tɛ Ala sɔsɔ dɔn, Ala y'u bila min na dɔrɔn, u b'o de kɛ. Ko tuma k'an k'an yɛrɛkun ɲini a n'an ka denbaya. Jaja, mɔgɔ t'a to alijinɛ kɔnɔ i den ka taa jahanɛmɛ na. A bɛ se ka kɛ dɛ, nka a ma nɔgɔn dɛ, k'i yɛrɛ la dɛsɛ. Ne dɛsɛra de, n dɛsɛra la, k'a sɔrɔ e m'a bila sira kan, i m'a mara ka ɲɛ. Baara b'a la, n'o tɛ Ala bɛ ɲɛnama bɔ su la, su bɛ bɔ ɲɛnama la. An bɛ Ala deli a k'an kisi o ma, a k'an kɛ ɲɛnama ye, k'an denw kɛ ɲɛnama ye. Mais denbatigi t'a to alijinɛ kɔnɔ ten, i bɛ explication di dɛ. Wa anw dun sunɔgɔra ka denw to yen k'u to boîte la. Anw ye datugu, denmuso bɔlen don, mais an t'a ta yɔrɔ dɔn. An ma denmuso ɲini ka datugu su fɛ, a bɔlen don. Wa yɔrɔ bɛ yɔrɔ la, n'a na da kongo da bɛ yɛlɛ a ye. Subhanallah, denba k'a fɔ den ma n ka pari ma sara fɔlɔ, nin gɛlɛyara. Den yɛrɛ ba k'a ba ye, ba yɛrɛ bɛ fa ka so kɔnɔ, fa ka hakɛ tiɲɛnen don, ba yɛrɛ bɛ sira wɛrɛw bɔ. Nin ye lebu de. Nin bɛɛ kɛra sababu ye k'an ka duw tiɲɛ, k'an ka danbew tiɲɛ. Ɔ, ni anw m'an yɛrɛ bɔ tasuma bolo, an m'an denw bɔ a bolo, a bɛ gɛlɛya dɛ. Ala k'an bɛɛ bɔ a bolo. O tuma, yarabi, Ala ka kisi k'an ye. Ala k'an kunna diya. Amin. Ala k'an dɛmɛ. Amin. Jamana in jɔlan, diɲɛ yɛrɛ jɔlan, denw de don. Ala k'an denw barika Amin. ka jogo ɲuman d'u la. Amin. Mais an kana an sigi ten fɛnɛ k'an bolo d'an sen kan. An k'an cɛsiri. Denw ka telefɔni ko, denw ka ja filɛtaw, an k'u jateminɛ, surtout denmusomanin kan'a to a ka telefɔni mara ka sɔrɔ cɛ t'a bolo. Telefɔni bɛ mara mun kama? Ani dɔ de bɛna kuma la min cɛ man ɲi, ani dɔ de bɛna rendez-vous di. An k'an janto ninnu bɛɛ lajɛlen na, ani denw ka ja filɛtaw. Fɔlɔ, an tun bɛ ka kasi ko ja t'an bolo, an bɛ min filɛ, an bɛ ɲɛnajɛ yɔrɔ min na, k'o t'an bolo. Nka bi, hakili la, o kasi banna. A banna. O tuma, an k'an hakili to an yɛrɛ la kosɛbɛ. Ala ka limaniya di an ma. Amin, amin, Ala amin. k'an kunna diya. Amin. Ya rabi, sɔli ala nabi. Sallallahu alaihi wasallam. An bɛ an karamɔgɔ ani an balimamuso Seyida Mariam Danbele fo ka waleɲuman dɔn a ka nin ladilikan sanuman ninnu na. An b'a dɔn kumaw caman bɛ yen nɔ, mara kuma tɛ ban, a kuma ka ca, nka fɛn min bɛɛ tɛ se ka fɔ, ni dɔ fɔr'o la, kɔkɔri kɛr'o la, a bɛ dafali kɛ. Hakili b'a tɔ faamu. An ka baara n'a cogoya don, waati ni a cogoyaw kama. Hakili la, min fɔra, hakili bɛ sɔri yɔrɔ sɔrɔ a kɔnɔna la. An bɛ i fo k'i waleɲuman dɔn an ka jaabi, an ka wele jaabili la. Ladilikan minnu fana dira, an bɛ Ala ta de ladilikan ninnu, Ala ka o don tulo kunnadiw la ka se ka baara kɛ ni a ye. An ka marakɛla dɔw, an b'a fɔ o ma ko éducateur, olu dɔ y'i kan don ko mara bɛ kɛ 7 3 de kɔnɔna la. Ko den san 7 fɔlɔ, o ye faama de don, fɛn fɛn ka d'a ye o kɔnɔna la, o de bɛ kɛ. Ko den ka san 7 filanan, o ye a bɛ bila tɔɔrɔ dɔrɔn de kɔrɔ, a bɛ sɛgɛn, a bɛ ɲɛ, o y'a donnen kalan na. N'a ye tiɲɛni kɛ, a bɛ corriger. N'a ma taa kalanyɔrɔ la, a bɛ corriger. Fɛn mun ka gɛlɛn, olu de bɛ yira a la o waati la. Den ka san 7 sabanan na, ko bangebaga kan ka den k'a teri ye de, a bɛ kɛ bangebaga teri ye. Ni e ye fa ye, i bɛ taa yɔrɔ min na, ni den cɛman don, i bɛ taa yɔrɔ min na, i bɛ taa misiri la, i ni den bɛ taa. I bɛ taa i balima fo balimaw kunko la, i ni den bɛ taa. I bɛ métier min yɛrɛ la, i ni i bɛ taa yen nɔ, i ni denw bɛ taa. I bɛ taa i teriw fɛ, i ni den bɛ taa. A b'i jɛɲɔgɔn dɔn, a b'i taa yɔrɔw dɔn. Hayi, Ala kana tile ni e tɛ yen don min na, o y'a sɔrɔ a y'i taa yɔrɔ dɔn. Ko n'o ni ba fana don, ba fana taa yɔrɔ, ba bɛ taa ka balimaw fɛ yen, ba bɛ taa ka sinjitugu baaraw la, ba bɛ taa ka kalanyɔrɔw la, ani denw denmuso ka taa o yɔrɔ ninnu na. O 7 3 bɛ taa dafa, o b'a sɔrɔ den ye san 21 sɔrɔ. San 21 bɛ dafa yɔrɔ ni étape saba bɛɛ lajɛlen kɛra a kɛcogo la, o b'a sɔrɔ mara dafara. A to o b'a sɔrɔ mara dafara. An bɛ Ala taala deli, mara cogo ɲuman, Ala ka a di an ma. N'a fɔra ko hadamadenya, mara de don. N'a fɔra ko hadamaden, jogo de don. Danfara min bɛ hadamaden ni bagan ni ɲɔgɔn cɛ, o ye jogo de ye. I n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na, o ye hakili de ye. Hakili fana ye min bɛ jogo ɲuman baara kɛ ni jogo ɲuman ye, o de ye hakili ɲuman tigi ye. Sinon, kuranɛ ye hadamaden dɔw ko ko ulaika kal an'ami bal hum adallu, ko dɔw b'i n'a fɔ bagan. A ko ayi, hali bagan yɛrɛ ka fisa ni hadamaden dɔ ye. Mun de y'o kɛ? Jogo mana bɔ hadamaden na, hali bagan bɛ fisaya n'a ye. An bɛ Ala taala deli, Ala kana an ka hadamadenya kɛ o cogo ye. An bɛ aw fo ka wale ɲuman dɔn, aw minnu tun sigilen bɛ aw ka jabaranin ɲɛfɛ ka diinɛ baro lajɛ jamana in kɔnɔ ani jamana in kɔ kan. Ni diinɛ baro tɛ tɛmɛ aw kan waati si la. An bɛ Ala taala deli, Ala ka sigida nataw fana yira an n'aw bɛɛ lajɛlen na. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. حرام على الأيام إيجاد مثلي عين. حرام على الأيام إيجاد مثلها حين. حرام على الأيام إيجاد مثلي.